Sariyaso min bɛ wele ko cour d'assises o cour d'assises o de ye an ka bi sariya bulon jɛmukan ye walasa ka se ka aw kunnafoni ka aw bilasira. Cour d'assises ale ye sariyaso jumɛn ye, a bɛ sigi cogo jumɛn na, maa sugu jumɛnw yamaralen don ka sigi a kɔnɔ hali ni a y'a sɔrɔ kiiritigɛlaw tɛ, ni o ye majisaraw ye. Ni de ye an ka bi hakilina ye min bɛna walawala ye an ka maa welelen fɛ, ni o ye Monsieur Jakarija Isa Goyita, substitut général près la cour d'appel de Bamako. Ale de bɛ an bolo kɔrɔ bi walasa ka se ka anw kunnafoni k'anw bilasira min ye cour d'assises ye a sigi cogo la. O cour d'assises fɛn o fɛn ye a kɔnɔna ko ye, affaire jumɛnw bɛna a ɲɛma, fanga jumɛnw bɛ a bolo. An ka bi hakilina a bɛ o de kan, le thème du jour, mission et compétences de la cour d'assises. O la an ka maa welelen Monsieur Jakarija Isa Goyita, substitut général près la cour d'appel de Bamako. Ale b'an bolo kɔrɔ, an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn, a kana sɔn ka sigi anw fɛ nin waati in na k'anw bilasira walasa cour d'assises an k'a dɔn min de don. Ni an y'a dɔn an bɛ se ka sira a ɲɛ cogo min na k'a ma sɔrɔ affaire min bɛna ale ɲɛkɔrɔ siraɲɛkow de don, ko nɔgɔn tɛna ale ɲɛkɔrɔ, a ka gɛlɛn. O la ni ala sɔnna walawalali dafalen an bɛna o sɔrɔ jɛmukan kɔnɔ ka sabu kɛ monsieur le procureur d'an bolo. Monsieur le procureur, i bisimila. An b'a somɔgɔw. I nana an ka weleli jaabi, a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ. I ni ce i ka jamana ye. An b'a fɛ ka min dɔn sisan teliyala, o de ye sariyaso min bɛ wele ko cour d'assises. Ale yɛrɛ ye sariyaso jumɛn ye, n'a a ka ja an bɛ se ka ko kiiritigɛso de don. Ok, bisimilahi rahmani rahim. Auzu billahi samil alim mina shaitanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Salim. Alhamdulillah wa shukrulillah. Aka wele diyara n ye. Wele min lase n ma k'a fɔ ko n ka na kuma an ka jamana sariya kan, sariyaso kan, a diyara n ye kosɛbɛ parce que a bɛna mɔgɔ caman kunnafoni, parce que mɔgɔ caman tolen don kunpanna sariyako la. Ni wele n'a ɲɔgɔnnaw de b'a to ni mɔgɔw bɛ se ka kunnafoni caman sɔrɔ a ko la ani k'u tasira dɔn. Voilà. Donc je pense qu'il y a une question de poser. Voilà, n an b'a fɛ k'a dɔn sisan min ye cour d'assises ye, ale yɛrɛ ye sariyaso jumɛn ye, a ka ja ni an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko kiiritigɛso don. Voilà. Cour d'assises ye kiiritigɛlaw ka jɛkulu dɔ ye min ɲɛsinlen don kojugu ka kiiri ma, parce que sariya la kojugu ye saba ye. Kojugu fitininw, misɛnmaninw n'a bɛ f'olu ma ko contravention de simple police, a camancɛtaw a bɛ f'o ma ko délit. Maintenant sabanan n'o y'a belebelebaw ye, a kabayiraw a bɛ f'olu ma ko crime. Bon, olu ye dantɛmɛ walew ye, i n'a fɔ maafa, i n'a fɔ suyɛni karabalen ninnu, jagoya suyɛni ninnu, sufɛ suyɛni ninnu, suyɛni baw ani o ɲɔgɔnnaw, kojugu. Donc cour d'assises, donc sariya tigɛlaw ka jɛkulu de don min ɲɛsinlen don o kiiritigɛ ma. Olu dɔrɔn de bɛ se ka o sariyaw tigɛ. Cour d'assises o dɔrɔn de bɛ se ka o sariyaw tigɛ, ka kojugukɛlaw ka olu kiiri, kojugubaw de ko don. Monsieur le procureur, a diyara n ye. An b'a fɛ ka min dɔn sisan o de ye n'a ma ɲa k'a fɔ ko kojugubaw bɛna a ɲɛkɔrɔ, fanga jumɛn bɛ a bolo ni an bɛ se k'a fɔ ko compétence walasa a ka baara in kɛ tiɲɛ yɛrɛ sira kan. Bon, n ye compétence fankelen de f'i ye nin ye. Peut-être qu'an bɛna don composition kɔnɔ. A compétence fankelen ye min ye, c'est-à-dire que crime, compétence matérielle, c'est-à-dire que a fanga ye baara mun ye, a fanga ɲɛsinnen don baara min ma, a fanga bɛ se ka baara minnu ta, a compétence matérielle, o de ye ka crime juger. Crime kojugubaw k'olu kiiri. Mais compétence territoriale, c'est-à-dire que a dan ye yɔrɔ minnu ye jamana kɔnɔ, o ye cour d'appel ka se bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ale fana bɛ dan ye, parce que ale jabala ye cour d'appel de ye. Parce que cour d'appel, an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko cour d'assises ye cour d'appel yɛlɛma cogo wɛrɛ de ye, mais a bɛɛ ye cour d'appel kelen de ye, mais a yɛlɛma cogo dɔ don ka ɲɛsin kojugu dɔrɔn
kojugu dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw ka kiiri ma mais sinon cour d'appel ɲɛ dɔ de don donc a jabala ye cour d'appel donc cour d'appel compétence bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ se dugu fɛn fɛn na donc ale fana ka compétence territoriale bɛ se compétence matérielle kɔni ye ale de bɛ kojugu dɔrɔn kojugubaw dɔrɔn a ka baara compétence bɛlen don o de ma maintenant compétence territoriale i n'a fɔ yɔrɔ jamana yɔrɔ min n'a dan sigilen don a ka fanga la a ka compétence la yɔrɔ minnu na donc o ye cour d'appel bɛ dan yɔrɔ min donc n'i ye misali la n'i ye Bamakɔ cour d'appel ta parce que cour d'appel saba de bɛ Mali la Bamakɔ cour d'appel o de tun bɛ yen fɔlɔ kabi tubabu tile ka na se Modibo tile fo Musa tile cour d'appel kelen de tun bɛ yen n'o ye Bamakɔ ta ye nka en 1988 une loi de février 1988 donc o de taara ka cour d'appel kɛ saba ye Bamakɔ ta Kayi ta ani Mopti ta Bamakɔ ta o ye justice fɛn o fɛn bɛ Kulukoro région kɔnɔ justice fɛn o fɛn bɛ Segu région kɔnɔ ani justice fɛn o fɛn bɛ Sikaso région kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ni ko jugu fɛn o fɛn kɛra o territoire kan donc Bamakɔ cour d'assises de bɛ se k'o juger donc Kayi ta o ye Kayi région dɔrɔn ye Mopti ta o ye Tɔnbukutu région Mopti région ani Gawo région ye nka hakili lajiginna yan'an ka tɛmɛ alors n b'a f'i ye ko loi dɔ fana taara en 2011 o loi in fana o ye dɔ fara cour d'appel kan nka a loi in ma waleya kosɛbɛ a ma waleya ka ban a bɛ waleya la ka sababu kɛ a daminɛna duguma sariyaso de la n'olu bɛ ka sigi yɔrɔw la nka ni a nana waleya kosɛbɛ cour d'appel dɔ n'a sigi Segu dɔ n'a sigi Sikaso dɔ n'a sigi Gawo o bɛ yen o sariya taara ka ban donc a tɔ ye ka waleya dɔrɔn ka mɔgɔw ka sariyatigɛlaw bila ka taa yen donc mais sisan kɔni an bɛ cour d'appel saba de bɛ yen ni saba in de bɛ ka baara kɛ donc cour d'assises saba de bɛ ka baara kɛ. D'accord monsieur le procureur o kɔrɔ ni an ye a faamu sisan n'i ye Mali jateminɛ cour d'appel saba nin cour d'appel saba de bɛ yen o cour d'appel ninnu saba kɔnɔna na donc cour d'appel o cour d'appel cour d'assises de b'ale kɔnɔ. Voilà i y'a faamuya cour d'appel o cour d'appel a n'a cour d'assises don comme i y'a fɔ yen na n'i y'a mɛn cour d'assises dɔrɔn cour d'appel de don parce que a siratigɛla kelenw de bɛ tila ka kɛ cour d'assises juges ye. Très bien. Voilà. O yɔrɔnin de kun y'an fili. Voilà. Parce que an b'a mɛn ko cour conditionnelle n'i taara min da non voilà cour d'assises tɛ voilà. I bɛ cour constitutionnelle ye. Voilà. N'a fɔra ko haute cour de justice. Voilà. Toujours an dala AC 2000. C'est ça. I b'o sɔrɔ yen fo ka se cour suprême ma ani cour d'appel. Mais a bɛ fɔ ko cour d'assises an b'a ɲini an t'a ye. Voilà. Ja a bɛ cour d'appel. A bɛ cour d'appel magistrat wɛrɛ don cour d'appel mɔgɔw yɛrɛ de bɛ tila k'u yɛlɛma o de la to a kuma daminɛ n y'a f'i ye n ko cour d'appel yɛlɛma ɲɛ de don a yɛlɛma cogo dɔ de bɛ a bɛ fɔ ma cour d'assises mais sinon a bɛɛ y'a kelen ye puisque a juge kelenw olu de bɛ a kiiri kɛ ka assesseurs wele ka na fara o kan donc magistrat kelenw de b'a kiiri kɛ donc cour d'appel kelen de don donc cour d'assises tɛ se ka kɛ yɔrɔ si tant que ni cour d'appel tɛ yen a damana yɔrɔ tɛ yen ale nɔrɔlen don cour d'appel de la an tɛ se k'a fɔ a bolofara don mais a nɔrɔlen don a la yɛrɛ de quoi voilà. O diyara n ye. O min ye a sigicogo ye sisan nɔ ni o ye composition ye misali la ni kiiritigɛ bɛna boloda composition in a bɛ kɛ cogo jumɛn yala est ce que mɔgɔ min bɛna a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye kiiritigɛlaw ye i n'a fɔ juges yɛrɛ professionnels ye walima maa wɛrɛ yamaruyalen don ka sigi a kɔnɔna na. Voilà. Ok donc ni cour d'assises bɛna a ka kiiri tigɛ sisan ni o ye jɛkulu min bɛna kiiri tigɛ donc a jɛkulu a cour d'assises a jɛkulu a kiiri tigɛla jɛkulu kɔnɔna mɔgɔw de ko tɛ wa i kan t'olu de ma wa donc olu donc a composition ni o y'a kɔnɔna mɔgɔw yɛrɛ ye les membres donc magistrat cour d'appel magistrat saba magistrat professionnel minnu yɛrɛ ka baara ye kiiritigɛ ye olu de bɛ delege bilenman ninnu don donc olu saba la assesseurs 4 bɛ fara olu kan 2 bɛ sigi yan donc assesseurs 4 ka fara juge 3 in kan o bɛ kɛ maa 7 ye donc ka kiiri yɛrɛ seereya ani kiiri ka boli a sira fɛ mɔgɔ min bɛ faso présenté o la o ye procureur général ye o fana ka représentant bɛ yen a yɛrɛ ye walima a ka représentant bɛ yen donc mɔgɔ 7 in o de siège o bɛ siège composé donc parquet général o bɛ représenté mɔgɔ 1 fɛ n'o ye procureur général
walima avocat général walima substitut général. Donc assesseur ninnu bɛ ta olu ka baara tɛ kiiritigɛ ye, olu bɛ woloma dugukɔnɔmɔgɔw de cɛla ka sababu kɛ u ka ladiriya ye, ka sababu kɛ u ka hakilisigi ye, ka sababu kɛ u ka jogoɲumanya ye. Donc ni a bɛna kɛ dɔrɔn wele de bɛ sama burusi kɔnɔ juges ni procureurs ma u ka dugu mɔgɔ ɲɛnama tɔgɔ bila ka na. Ni tɔgɔw bɛɛ nana tuma min na tirage au sort bɛ kɛ, mɔgɔ ninnu bɛ woloma olu de cɛla ka fara juge saba in kan, juge minnu ka magistrat professionnel minnu ka baara ye kiiritigɛ yɛrɛ ye n'olu bɛ cour d'appel la ka fara olu kan. O de y'a composition ye. Nka o ye kojugu dantɛmɛ kojugu ladalako ye. Nka comme sisan yɛlɛma mun donna la o ye terrorisme, parce que o warala. Terrorisme wara i n'a fɔ minnu bɛ mɔgɔw bila u ja la, jabɔgɔla ninnu olu ka kiiri, voilà jatigɛ wale kɛbagaw olu ka kiiriw n'o bɛ kɛ kuma min. Donc ACCRT la ACCRT kiiritigɛla 5 magistrat a bɛɛ professionnel ye. O la a tɛ kɛ 3 ye sisan dɛ, a bɛ kɛ 5 de ye. Voilà o 5 donc ACCR foyi tɛ yen, olu de bɛ terrorisme ka kiiri kɛ. Parquet bɛ o 5 in na. Parquet bɛ toujours parce que parquet de bɛ poursuite kɛ o. Ale de fana bɛ fɛn organiser. Tant que ni ale ma organiser a tɛ se ka kɛ o. Ale de parquet général de b'a organiser. Bon a bɛ présenter fana parce que ale bɛ faso de société de représenter. Donc ale bɛ magistrat professionnel 16 mɔgɔ 4 ka fara parquet fana mɔgɔ 1 kan o bɛ kɛ mɔgɔ 5 ye. Donc ACCR tɛ k'ale la. ACCR tɛ kɛ mais magistrat 5 de bɛ yen ka fara ministère. Voilà bon n'i y'a jateminɛ a la sisan a bɛ ko mɔgɔ 6 de bɛ yen sisan. Nka comme u tɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ procureur bɛ sigi a dan ma, procureur général bɛ sigi a dan ma. Donc magistrat mɔgɔ 5 in olu bɛ sigi o dan ma siège. Voilà mais ACCR tɛ k'u cɛla, ACCR tɛ yen. Donc ACCR tɛ yen, donc mɔgɔ 5 de b'a kiiri kɛ. Donc maintenant n'o tɛmɛna ka bɔ yen composition wɛrɛ fana bɛ yen, composition bɛ varier, composition bɛ yɛlɛma tuguni. Affaire dɔ la o ye affaire min ye sisan, affaire laban o ye mineur ka affaire ye, c'est à dire que denmisɛnnin fitininw mɔgɔ minnu ma san 18 sɔrɔ ni a dɔw n'u ye kojugu kɛ, dantɛmɛ kojugu kɛ, donc composition bɛ yɛlɛma, composition bɛ yɛlɛma ka olu fana ka kiiri b'a dan ma. Donc o la magistrat professionnel 3 ani ACCR 2. Mais toujours ministère public procureur général ka bɛ yen walima ka représentant fana bɛ yen o bɛ kɛrɛfɛ, o bɛ to ka kɛ kiniya fan fɛ. Voilà c'est ça o y'a composition. Bon greffier fana bɛ kɛ kɛrɛfɛ o bɛ note ta, o de bɛ note bɛɛ ta. Voilà registre la o de bɛ fɛn fɛn bɛ kɛ officiellement ni ale ye min sɛbɛn o kɔrɔ ye ko o de fɔra. Voilà o kɔfɛ sisan monsieur le procureur min ye a lasɔrɔ cogo ye jɔn yamaruyalen don ka cour d'assises yɛrɛ saisi. Donc mɔgɔ min bɛ se ka cour d'assises saisi o ye chambre d'accusation. Chambre d'accusation juge d'instruction mana tila o ka baara la sisan n'o ye juge d'instruction mana dossier kɛ i n'a fɔ commune juge d'instruction ninnu ani région juge d'instruction ninnu minnu bɛ olu tribunaux ninnu na ani juge de paix ninnu olu mana dossier ni kojugu kɛra sisan procureur b'a di yen procureur duguma procureur b'a di a ka juge d'instruction ma o mana tila procureur bɛ dossier bila ka na cour d'appel la procureur général fɛ yen bon procureur général o bɛ tɛmɛ k'a la ka lajɛ min kan ka fara kan min kan ka bɔ a la a kan ka lalaga dɔɔni n'a y'a lalaga sisan donc a bɛ sɔrɔ k'a bila ka taa chambre d'accusation na bon chambre d'accusation yɛrɛ de bɛ chambre d'accusation b'a lajɛ n'a sɔrɔ dossier banna ni baara wɛrɛ foyi tɛ yen a dossier la donc a b'a bila ka taa cour d'assises la mais toujours procureur général o b'a di procureur général de ma o bɛ cour d'assises organisé. Donc mais chambre d'accusation o bɛ comme juge d'instruction 2 de sanfɛla la ça c'est deuxième degré d'instruction. Juge d'instruction le bas cour d'appel la donc juge d'instruction mana tila duguma dossier bɛ taa sanfɛ, dossier taara sanfɛ donc procureur général b'a di chambre d'accusation ma a fana k'a lajɛ n'a sɔrɔ a dafalen don. Donc chambre d'accusation kɔnɔna na juge d'instruction de b'o kɔnɔ ka caya. Voilà magistrat 3 min bɛ yen o fana ye magistrat 3 de ye sisan juge d'instruction kelen tɛ yen dɛ o ye mɔgɔ 3 de bɛ instruction kɛ sisan. Mɔgɔ 3 bɛ dossier kelen. Voilà dossier kelen o la o fili bɛ dɔgɔya quoi parce que duguma juge d'instruction kelen de ye baara kɛ a nana sanfɛ procureur général y'a di juge d'instruction 3 ma chambre d'accusation mɔgɔ 3 de bɛ baara kɛ dossier kelen kan
donc olu mana fɛn sisan n'a banna donc o b'a fɔ procureur général y'a banna donc o bɛ fɛn kɛ a b'a fɔ ko arrêt de renvoi donc o arrêt o arrêt de renvoi donc arrêt de renvoi de bɛ cour d'assises saisi voilà o arrêt de renvoi de bɛ cour d'assises saisi donc ni cour d'assises saisira sisan donc dossier bɛ na bɛɛ bɛ na dossier fɛn fɛn ni chambre d'accusation y'a baara kɛ ka ban pewu olu bɛɛ de bɛ na arrêt d'accusation arrêt de renvoi b'a bɛɛ kelen na donc maintenant n'a cayara procureur général bɛ sɔrɔ ka a b'a fɔ sisan an bɛ fɛ ka assise dɔ kɛ pour que ninnu ka juger donc kɔrɔ ye c'est l'arrêt de renvoi de la chambre d'accusation o de bɛ cour d'assises saisi ni o de o dɔrɔn de b'a saisi. An y'o faamu monsieur le procureur walabalali an ye faamuya sɔrɔ la mais o tɛmɛnen kɔ ka bɔ sisan an yɛrɛ tun bɛ a kɔnɔna na cour d'assises tɛmɛnen dɔw an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni a b'a f'u ma ko accusé minnu nɔ minɛna f'u taara kaso la san'u ka kiiri dossier bilalen cour d'assises la an y'a ye k'a fɔ avocat b'u bɛɛ kelen kelen bolo o avocat ninnu olu naji u yɛrɛ bɛ avocat ninnu ta wa walima jamana yɛrɛ bɛ avocat ninnu d'u ma. Ok, question dumanba de ye parce que kiiri bɛ kɛ yɔrɔ min na k'a fɔ mɔgɔ faga ko bɛ fɔ yɔrɔ min na k'a fɔ ni kiiri la mɔgɔ ko i bɛ se ka jɔ k'i faga ka marifa ci la yɔrɔ min juge b'a yamaruya ko o tɛ manamana yɔrɔ t'o ye donc garantie bɛɛ de ka kan ka kɛ di adamaden ma hali n'a ma ɲɛ n'a fɔra ko i ɲangitɛra o y'a sɔrɔ garantie bɛɛ dafara fili ma kɛ wa dɛmɛ suguya bɛɛ fana kɛra donc o de la mɔgɔ si tɛ kiiri cour d'assises la tant que ni avocat t'i bolo n'a jara i yɛrɛ ye i bɛ se ka avocat ta n'a jara i somɔgɔw bɛ se ka avocat ta k'a d'i ma mais ni avocat yɛrɛ t'i bolo parce que a caman bɛ yen se t'u ye se t'u somɔgɔw ye donc o de la sariya ko jagoya avocat bɛ d'a ma ni avocat t'a bolo jagoya jamana yɛrɛ de bɛ avocat sara avocat dɔ choisi Mali avocat cɛla o b'a sɔrɔ o b'a défend o bɛ dɛmɛ k'a fɛ donc jamana yɛrɛ de bɛ avocat ta yanni kiiri yɛrɛ ka daminɛ il faut que avocat ka ta a bɛ ɲininka de ni avocat t'a bolo automatiquement président min bɛ ka cour d'assises présider donc o bɛ mɔgɔ kelen choisi avocat cɛla ka d'a ma fu mais jamana de b'a sara dɛ a yɛrɛ kɔni t'a sara mais jamana de b'a sara voilà jamana de bɛ avocat sara o jagoya ye jamana yɛrɛ kan bon o de y'a to donc cour d'assises ko ka ca quoi voilà. An y'o faamu o kɔfɛ sisan walima sani o yɛrɛ cɛ min ye détention ye ni minɛna sani assise ka se waati joli bɛ o la o délai kɔnɔna na walasa assise kana se k'i maralen to kaso la. Voilà ni question in ka ɲi kosɛbɛ parce que ni question in ni nafa ni n bɛ se ka fɔ ni question in nafa ka bon ni question caman ye. A bɛ nafa b'a bɛɛ la nka ni parce que il faut que nin ka faamuya kosɛbɛ délai de détention assise t'a la délai t'a la mais danfara de bɛ k'o la mɔgɔw m'a faamuya parce que a bɛ ɲagami mɔgɔw kunkolo la mɔgɔw b'a fɔ dɔw ye nin san hakɛ kɛ kiiri ma s'a ma non juge d'instruction kan parce que différence ye il faut que différence ne bɛna nin fɔ ye ne de bɛ nin fɔ ye mɔgɔ caman tɛ nin yɔrɔnin f'i ye. An ka karamɔgɔkɛ dɔ tun bɛ segu ko karamɔgɔ Abdulaziz Jire an fa don ne yɛrɛ ye chance sɔrɔ ka sigi a kɛrɛfɛ an ka denmisɛnninya kan a ko n'a fɔra mɔgɔ hakili ma mɔgɔ min labɔ n'a fɔra ye ko sini ye solikaboli ye k'a bɛ taa sabara kura san k'o don a sen na ka si ani a bolo kurulen fana bɛ si mais k'a sɔrɔ kɛlɛ t'o ye fɛn bɛɛ ni fɛn fɔra dɔrɔn hakili de b'a woloma donc sisan an ye min fɔ kojugu fitininw mɔgɔw man ka tɛmɛ i ka kaso n'a a kɛ i kɔnɔna cogo cogo n'a man ka tɛmɛ san 2 kan i man ka tɛmɛ kalo 1 kaso kan i datuguli man ka tɛmɛ kalo 1 o kɔrɔ ye hali ni kiiri kɛra i ka ɲangati i ka peine tɛ tɛmɛ san 2 kan donc o la ni e minɛna ka sɔrɔ kiiri ma kɛ i man ka tɛmɛ kalo 1 ka kaso la bon maintenant kiiri o kiiri n'a sɔrɔ a peine bɛ tɛmɛ san 2 kan ni e minɛna préventivement ka sɔrɔ kiiri ma kɛ
kiri kɛra a ma kɛ o ni san kelen dafara i kan ka bila ça c'est les peines en matière de délit i kan ka bila san kelen i man k'o tɛmɛ kaso la cogo si c'est kalo 6 de don mais ni kalo 6 ni juge d'instruction ma tila a bɛ tila ka kalo 6 a b'a ka mandat renouveler kalo 6 bɛ fara kan nka ni o kalo 6 dafara a tilala o a ma tila o i kan ka bila kɛnɛ ma maintenant en matière de crime o ye san 3 de c'est-à-dire san kelen de don mais san o san ni san kelen dafara ni juge d'instruction ma tila ni san banna a b'a ka mandat kuraya a b'a ka mandat kuraya san filanan a b'o kuraya nka a man ka tɛmɛ san 3 kan a bɛɛ lajɛlen mais au juge d'instruction de juge d'instruction niveau là a bɛ fɔ ko inculpé l'inculpé la loi a bien précisé il s'agit de l'inculpé donc inculpé et c'est les articles 123 et suivants qui concernent la détention provisoire. Donc maintenant, 6 ans, détention et liberté provisoire. Donc 6 ans. Ni au juridistion quand vous menez juridisction là, il faut m'inculper tout le monde. Mais toujours, dans la chambre d'accusation, il faut m'inculper toujours. Parce que vous faites une chambre d'instruction. Toujours, il faut m'inculper. Mais ni domi, ni chambre d'accusation, il y a arrêt d'accusation qu'a signé, qu'a fait aujourd'hui, donc il n'y aura en fait, il ne baisse pas donc il blagata cour d'assises là. Ni chambre d'accusation, il y a qu'à ordonnance et à arrêt de domi. Donc tu faut inculper tout le monde, tu deviens accusé. Tu es accusé parce qu'il est accusé là, de comparer chambre d'accusation là. Donc Sharia kera bobo de oronna. Mali Sharia kera bobo. Donc parce qu'on me français des cas texte de Bamolo. Bon ko la de baga ni man yene duno la be fli duno. Anta yoy. Mais sinon français a be délai fo na bela fuka taba. Al na tara kursi problème na délai ba bela. Nga ni yore. Anga Sharia yi anga loi anga code pénal ni code procédure pénale. A bela jelen farale nyonka. A si makuma accusé au cas délai de détention kan. A si makuma kan. Donc Sharia kera bobo de arola. Donc lakin do de Sharia la, Sharia de kan ko yelama ka fo ni chambre d'accusation tlala ka dossier du cour d'assises. Il faut que délai de B cour d'assises sera ka juma ke o ma ke o. Nous délai d'afara atiki kabla. Mais o ma fo anga Sharia la de. Abe français Sharia la be yoro jama. Mais atanga Sharia la. Mi banga Sharia la, juge d'instruction ta don, sans savoir, instruction sans savoir, au moins qu'à kega mo tu. Gardez instruction bana peu, même au niveau de la chambre d'accusation. Donc, on a tiré sans tanké. Donc, dialagité, parce que Sharia m'a dialagité. Yeah. Donc, parce que coup d'assises, amna sa gele au yoroma. Parce que amano, moi do, c'est ainsi que l'intelligence do ban, on va renvoyer. Ka fo bon dossier ma dafa expertise do make anga tla ka bla no fana sera wa fanga bla donc atiki kaso là mais c'est rama comment c'est rama fo bon non attention entre deux cours d'assises si la personne n'est pas jugée entre trois cours d'assises si la personne n'est pas jugée donc ni délai d'afara aya atiki bla mais c'est rama comment au oroni kande c'est rama comment la juge d'instruction en chambre d'accusation d'état sans savoir mais na atiki bla la ta cour d'assises ne atiki ka wati julike voilà on m'a faux. Donc, on a fait ça. Voilà. Monsieur le procureur, oui. Il y a une femme. Mais ni cour d'assises bana. Mamunu be nyangi ko ikanga ta shi kasola walma ikanga joki faga peine de mort ina fo ka code pénal yara ba fo chomna muna o fale nun te ka kesi ça. Voilà. Bon, la peine de mort c'est l'article 4 du code pénal. Parce que tout condamné à mort est fusillé. Ni chambre d'accusation a faux qu'il va faire. Donc, Marfa de Betila qui fera. Donc, depuis 1989, Moussa 89, Maman Djo qui fera. Massima Djo qui fera. Donc, article, mais c'est là déjà faux. Article 11 de Koko, Marfa de Betila qui fera. Il y a d'autres dollars. Il y a aux États-Unis, État d'Obé. Il y a fera qui va faire. Donc, tu vois, ça va aller. Il y a des choisi. Marfa Bedjola qui fera, ou ma piquer de Bekila, ou ma chaise électrique qui baisse au camp ou électricité baisse. Mais Malila, quel est le nom de Marfa de Betila?
Mais depuis 1989, Mouama Franga, Moussa Tlero, Massi Mafa. Bon. Mais au Kona est-ce que Sharia est fait d'offre? Sharia bon. Sharia m'a fait faux, Sharia m'a fait faux. Mais en Sharia m'a fait faux, puisque Sharia m'a voté. Parce qu'il y a une loi de 2011. A projet passé à conseil des ministres là, à travers l'Assemblée qui a fait pour qu'il faut que peine de mort aboli. Mais l'Assemblée m'a encouragé sur le voter pour le avec l'Assemblée. Donc, en Sharia, il faut toujours peine de mort. Bon, on a exécuté comme ça. Aïwa, on connaît fait un ré. Bon, puisque on était justice qui a cadré qu'on parce qu'il y a un baraque. Voilà, maintenant, on a fra. Donc, puisque mi dès qu'on est au fond, on va faire fra tout le monde là-bas, donc justice sera qu'à baradana. On va faire katide. Katide sera sous bas, on va faire rodon. Et ko bon mon ka ma fadigue ka ate 50 nunga be ni chama karakaraba. On va katide. Be on va comme faire au bidlo. Sous fait 4 heures entre 3 heures et 4 heures. Hein, ngana sama tamakuma ngana saba tamakuma wati yoro be sumaleno peloton d'exécution bena procureur général ma aka nana bla bena nous arrêt de condamnation kala donc chef de peloton on va faut feu do obe mugo kila mais peloton d'exécution a be tirer de litude donc obe mugo kila il n'aime pas dadi là ouais abana mais donc, bon, on fera, on te justice là. Voilà, c'est le pouvoir exécutif. Voilà, ça c'est le pouvoir exécutif. On nous veut peloton d'exécution, assurance bala, police bala, gendarme bala, garde bala. Bon, maintenant, on te justice boulot. Ça c'est le pouvoir. Voilà, donc exécutif. Voilà, c'est ça. Voilà, ni qui fait la ban. Président qui a grâce béo, président veut c'est comme grâce. Ali, do, aya hier, jamana dola, moi on obtient un ticket, katati fera. Ou bien téléphone tiko bon ay segena président décret signé 600 ka faut ka te fera tout ko grâce de rama. Donc c'est pour dire que maintenant mo chala ko be chala mo kanga faut ko peine de mort abulla au be et à m'a voté. C'est une loi de 2011 avec assemblée là m'a voté. Donc on a jusqu'à présent peine de mort be mal. Bon mais puisque pourquoi tu fais puisque le Mali a souscrit à beaucoup d'instruments internationaux. Donc, ni na manière qui est instrument sur chamo, munu ba fwa kana mo fa et au le besien. Bonit là que OK. Et alors contradiction hein. Voilà, donc moi à mon avis, au fana yoroni be. Donc il y a une dès qu'on yoroni fille, mo fera tout be que n'était mo tna fille ma fille. Merci bien monsieur le procureur. Wo yoro ko ni jaranyo ko sebe. Mais c'est ça yanma ni cour d'assises ko ni aka arrêt rendu ça dit aya ka décision takaba. Est-ce que il recours bala? Ouais, recours be. Pourvoir B, ni na madjam mo mais c'est 3 jours. Il va pourvoir que. Mais cour suprême te c'est qui kale. Cour suprême la yene aller revenir sera ma respectable la c'est kana cour d'assises wala de beke. Mais magistrat mo ya affaire j'ai ou ta juger tout ni. Cour d'appel magistrat wala de former ka assise que ka à juger. Voilà. Voilà. Wala sa ka jamkan ko ni kunti anga wati tara ko sebe gele ya belebele dum be no sano dakuru nya dama ibse ka munu fo mu me cour d'assises ka bon il faut cour d'assises be ke kalo sabo c'est normal anande kan resta kono ani ni ka feru ka cha kele no be sika ke mais iba eze na 600 kuma do kele no be ke 100 kono donc au kore gele o de bala oui parce que na be organiser amu saka kabu bon wari moro la ayo ame jamana mu kono ku ka cha 600 wado kele o be fm be ku ka cha donc wari te la bol ke 600 donc moi da war be sur retard là donc oye gela doy ani gela flana mi oye retard be ke exécution ni procureur général acte blagata pour que fin ka ke le plus souvent ati formaliser kanye donc adresser do bulla donc ati fin kanye donc ni fait on na kada dossier madafa donc pièce donc dossier pièce beti dafa gela do fana mi rapport d'expertise. Moi là, il faut que espère que baradoke atikika. Donc, au rapport où na ou bien le rapport n'est pas son rapport mai. Certificat médical ou bêti. Acte de naissance ou d'eau. Et affaire de la faut que l'acte de naissance, par exemple les mineurs, il va sur acte de naissance madon. Bon, où on a chama. Le rapport d'expertise où nous fait nous. Donc avec blafuka expert oroni kana ou il faut que expertise doke donc donc il faut qu'il renvoyer parce que le dossier m'a renvoyé jugement tisikake donc il faut que gele doy voilà donc je pense qu'il y a gele le bas quoi kakuma kunja sana monsieur le procureur
ladilikan jumɛn b'e bolo k'a ɲɛsin kiiri tigɛ wa aw ye nɔminɛkɛbagaw ye mais min ye juge ye minnu kan ka kiiri tigɛ baara nin kɔnɔna na a bɛ se ka teliya cogo min na e bɛ se ka u bilasira ni voilà donc o ye ni bon arrêt de renvoi ninnu n bɛ fɛ pour que dossier kana mɛn instruction na arrêt de renvoi ka teliya ka n'o arrêt de renvoi teliyara donc o bɛ anw fana teliya donc a bɛ se ka kɛ joona quoi olu de bɛ arrêt de renvoi arrêt d'accusation kɛ n'o teliyara dɔrɔn donc o fana an fana bɛ teliya o b'an fana sen teliya donc voilà donc n ka foli b'aw ye kosɛbɛ bon je pense que ni plateau in diyara n ye donc ni ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira an na ala ka jamana taa ɲɛ parce que an bɛ jamana ko de la donc vraiment ala ka sutura ala ka sija ni laban ko ɲuman d'an ma amina yarabi merci bien monsieur le procureur a diyara n ye o la ni ne kun ye aw garijɛgɛ bi sariya bulon kɔnɔ monsieur Jakarija Isa Goita substitut général près la cour d'appel de Bamako ale tun bɛ an bolokɔrɔ bi walasa ka se ka procureur général k'o nɔna bila an ka sariya bulon kɔnɔ hakilila faamuyali kɔni caman sɔrɔla nin na mais a da sera min ma min fana ye grâce présidentielle ye ko n'a fɔra ko i ka faga ko yamaruya bɛ jamanakuntigi bolo ka se ka grâce kɛ walasa o tigilamɔgɔ bɛ se ka bila ka bɔ kaso la walima dɔ bɛ se ka bɔ a ka kaso la cogo min na ni ala sɔnna min ye DNAPS ye an n'u fana bɛna sigi o ko in kan grâce bɛ labɛn cogo jumɛn fɛ maa jumɛn tɔgɔ bɛ se ka don a la ni ala sɔnna an b'o layiru ta ye don nataw la an bɛ sigi o kan o la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin waati an minnu sɔnna ka Serifula Jabara sugandi ka don sariya bulon kɔnɔ walasa ka aw kunnafoni sariya baara kɛcogo la an bɛ aw fo dan tɛ foli min na ni ala sɔnna waati wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sariya bulon kɔnɔ salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakɛtu